أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب توبا مصربا جماعة أو بلا جلن فوني الإسلامية كفولية نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمباني الله سبحانه وتعالى في ألك أنه بصوابه ألك لبني ألك همنكو بلا جلن ويا ربي ألك شينكنا ديننا وبلا جلما ألك دينا فمسكين من ديننا وبلا جلما اللهم آمين أيوة ولا هنمي بأمبلو بي ويتا مسليه ni ibe tamala bo tama hake do be nika tama bo ikanga seri surunya maseli me surunya chugodi ani sharti jumene bala o tama hake re munye e juliye insha Allah o bebe surabbi aywa ni fasli ngonnala al muqaddimah al izziya kono ako faslun ne franfasiya salatu safari tamasili sunnatun sunnadu aywa al-imam malik kam madhhabila tamasili oye sunna gelenye do yayira ka fo mustahabu do madhhabi do ko farda yere do nibe tama konnala kasel surnya koni ya dafatura tenya bo do ko akkanne do me al-imam maliki kon yeminta oye ka fo sunna gelendo o kuma a seli surunya a barajiga bokateme ika dafaka na'am me ni ya dafa fana ika seli bisa ni ya dafa ika seli kayne me min ko ni barajiga bokosobe ika surunya na'am walaha sababun ako sabube ala wa shara'itu an shartu maka fo seli be surunya te ayote sabu do debe ni odi sorla ibse ka seli surunya e puis shartu fana be ala wa mahallun ani yoro fana be ala bi mana seli min kanga surunya ani min manka surunya o fana yoro be na sababu obe sababu kofe shartu fana be no shartu da fara bisa ka surunya no shartu no ma dafa aywa atse ka surunya bo sabu bisa ka soro shartu be soro me sil do de be surunya do fana te surunya o do wori mahallu donc seli jumen kanga surunya seli jumen manka surunya o de mahallu yoroy seli surunya yoroy naam okuma bena ubeta kelengele Allah subhanahu wa ta'ala aywa sona ako fa amma sababuha amma seli surunya sabu fa kullu safarin odi tamaw tama tawilin no kaja tamaw tama nakaja okuma seli kanga surunya odi kono ma tamaja oye jumenye ako wa huwa arba'atu burdin tamaja oye burdinani tam min kaja jate minala sharatiku yoke burdinani ni mammi ga tama bobo ibse ka seli sunya ma burdi fana yemunye ako wali baridu burdi kilen fana arba'atu farasikha o bebe farsakhinani ma farsakhinani ode ye burdi kilen a okma halbi amma fam okma farsakhu ira fana yemunye ako wali farsakhu salasatu amyalin oye mila sabah me hake do beno ba fa mako mila o sigoro masaba o bebe farsakh kelema o farsakh fana sigoro manani o de bebe burdi kelema okma harsa aywa ambe lafi wala la mila re fana yemunye iko farsakh kelnya mila saba okma harsa mila on to do mila yemunye ako wali mila kele alifa zira'in o kanka ben nongonya baflama ya famu o kanka ben nongonya baflama mila kele bo o jatela nongo takriban nongo msaka ke 50 cm bo aka chala mo min be hake la mo min manjan ko jugu mo surma fanate niya jate mine o kan nongo kanga be 50 cm ma ko metre kilanje
okuma ubayra kafo nanya tawfe mila kelen bebe aywa a kilo kelema wala donc mila kelen bebe aywa kilo kelema o jetela naam okuma awa nongonya bafla nanye nongon kelen ke metri clanche o kanga be metri bakelen ma okuma ori kilo kelen awa ninja tayna okuma niyo be faranyo kanga ke jumenye ako fahiya 16 farsakhan okuma kanga be farsakhi ta ani woroma fahiya 48 milan okuma niyata mila la bebe mila binan ani mila shegima maniyata farsakhila farsakhta ani woro niyata mila la mila binani ani shegi okuma burdi koni o enani naam o fane haka burdi o enani okuma nani mila kelen jate kilo kelen okuma bayra ka fo masafatul qasri abebe kilo binani ani shegi ma kilo binani ani shegi bo ode kama doko nika tama hake be kilo binani shegi mbo kome kuma masafatul qasri kuma chama be ala doko nika tama hake be kilo binani ani shegi mbo kibise ka sel sunya mais donin baw ya sege mila kele ina anda magara la sente menena sigidola mila kelen kanga be nongonya ba saba ani keme duru odi sahleno awa ibn abdul bar wa ya al-imam malik madhhabi don ba bay alako ko rajihu min sahleno ko mila kele a bebe nongonya ba saba ani aywa keme duru nongoya ba saba ani keme duru bo niya tawfe awa mila kele abeta kilo kele ani kla ani do kilo kele ni kla ani do ate kilo fla fana bo doni abe komi 1 kilo 600 mètres wala 1 kilo 600 mètres kilo kele ani kla ani do bo okma niye masafatul qasri jete tawfe abeta kilo bishegi ani nani kilo bishegi ani nani mila kele nongoya ba saba ani keme duru bo niya calculer abeta kilometri aywa bishegi ani nani naam wa doni mo me feka jate ibe yawa ba saba ani keme duru ibo goshi binani ani segina parce que mila binani shegini ma mila binani ani shegi okuma mila kelinye nongoya ba saba ni keme duru ibo lufla gosno kona no yimi ndima bo sa pour que ka ke metri okuma ibo o clafly ni o clafly sa bora nongona kera metri kelengele kuma ni o yimi ndima bisoro ko clap bakelenje voilà comme kilo kele metri bakele okuma ni o clap bakelenje doro habisna ka binani ani bishegi nani ndima ma kilo bishegi ani nani naam mais awa donba u yaira ka fo har kilo bishegi ibse ka selisumya naam bishegi ni nani aywa bishegi ni saba kana bishegi ni fla kana bishegi ni kelema ko har bishegi kibse ka selisumya ina fo madhabi ra kalangilaw ya fo chugumena mena jigno dugma sa aywa selise ka surya naam kilo bishegi nika tama hake yobo ibe selisumya namo bo ite selisumya iba dafa naam okuma ninde ye awa selisumya sabu ibe tama hake minke aka awai ka tama ka jenya tama jenya yore calcule ka kene kulu bishege ala rajih naam wa amma shara'ituha mezina shartu sa ni sabu sorlaiga tama hake yinbo okuma sa shartu jumambe no shartu no nda farabse ka selisumya ako fa arba'atun o fanan oye nani sharti wa sharti nani الأول شرط فلو أن يكون السفر تاما كك وجها واحدا نيكلني نيكون كلني ذهابا تالي كلم فقط تالي درمبو وكما يكا تالي درمبو دي كان ينكلو حكيم بو كلو بيشيكين بو
ka fo ka taka sigin fara ɲɔgɔn kan ayi ina fo ibina taa yɔrɔ mina a ka sɔrɔ misaliya a bɛ kilo 80 bɔ ibina bɔ yɔrɔ mina ka taa dugu mina ani ka dugu cɛ a bɛ kilo 80 bɔ walima ka ca ka tɛmɛ o kan taali kelen pewu o kuma o ye sharti fɔlɔ ye fala yuhsabu ma'a zalika ar-ruju' ako segili tɛ jate ka fara o kan bal abla yu'tabaru ar-ruju' o bɛ segili fana jate minɛ wahdahu a kelen pe a dama o kuma segili fana bɛ jate minɛ a dama de taali kelen pewu bɛ jate segili fana kelen pewu bɛ jate naam o kuma n'a y'a sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ kilo 80 walima ka ca ka tɛmɛ o kan i bɛ seli surunya mais n'a sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ kilo 50 kan misaliya la o kuma e bɛ fɛ ka taa ka segin de o kuma k'a fɔ aller tour ye 100 mètres ye o kuma an bɛ se ka seli surunya ayi i tɛ se ka seli surunya o la i bɛ seli dafa ni sera yen nɔ o kuma n'a y'a sɔrɔ ayiwa n'i taara n'a sɔrɔ o bɛ kilo 80 bɔ walima ka ca ka tɛmɛ o kan i bɛ seli surunya bon i segintɔla fana o kuma i bɔra yɔrɔ min na n'a sɔrɔ i bɛna segin ka na yen de o kuma o ye kilomɛtiri kelen o bɛɛ lajɛlen o kilomɛtiri hakɛ kelen o b'a nɔ la i bɛ seli surunya mais n'a sɔrɔ i bɛna bɔ yen nɔ ka taa fan wɛrɛ de fɛ o kuma jate bɛ ta tuguni n'a sɔrɔ i bɛ taa fan wɛrɛ min fɛ o bɛ masafatul qasri bɔ i bɛ seli surunya n'a t'a bɔ i bɛ seli dafa naam segini tuma la o kuma nin ye sharti fɔlɔ ye الثاني فلنا العزم ويتكنكاي على قطع المسافة تام حكي تجليك المتقدمة تام حكي من فلك فوق التمه من أوله كاتا دمنا لا أكون فلو لا من غير تردد نام كني كون سريه دفعة واحدة يونيكو كلي بمعنى تاكو كلي ديبلاسماكو كلي ويه شرط فلانه aka sɔrɔ an filɛ ka kilo hakɛ min fɔ n'o ye 80 ye walima n'a ka ca ka tɛmɛ o kan a k'a sɔrɔ i ka disɔn ta k'a fɔ i bɛ nin taama in kɛ a siga t'i la i n'a fɔ misaliya la anw fɛ yan anw bɛ Touba bon n bɛna taa Bamako de bon o bɛ masafatul qasri bɔ o kuma awa ni ne bɛna taa o kuma ne bɛ awa a bɛ bɛn ye n ka seli surunya mais n'a y'a sɔrɔ ayiwa sigasɛgalen don n bɛna bɔ yan nɔ n bɛna taa ayiwa Bamako mais ayiwa hakada donc sigasɛga bɛ na est ce que n bɛ se yen walima n tɛ se yen nɔ komi n bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ mais yali ni n sera yen nɔ n bɛ tɛmɛ wa walima n tɛ tɛmɛ donc sigasɛga bɛ na n'a y'a sɔrɔ bɔngɔta kɔni a bɛ n kɔnɔ mais est ce que n bɛna taa wa sigasɛga bɛ na a bɛ se ka kɛ n bɛ awa ci wɛrɛ bɛ n bolo dugu dɔ la bon o dugu de ni Touba yan nɔ misaliya la komi Sirako la o bɛ anw ni Bamako cɛ mais anw n'o tɛ tɛmɛ kilo 30 kan bon ci dɔ bɛ ne bolo yen nɔ mais bɔngɔta fana bɛ n kɔnɔ bon yali n bɛna tɛmɛ wa n tɛna tɛmɛ wa a sigasɛga bɛ na o kuma a tɛ bɛn n ka seli surunya daminɛ kan t'o sigasɛga kan voilà a tɛ bɛn n ka seli surunya kan t'o sigasɛga kan i ka disɔn ta k'a fɔ masafatul qasri min filɛ ka fɔ nin i bɛ a tigɛ i ka taama kuntala bɛ janya k'a bɔ a sigasi t'i la bon o ɲinɛ do sharti kɔnɔna la tuguni a k'a sɔrɔ a ka kɛ taako kelen ye mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ n kɔnɔ ne bɛna taa bɔngɔ o siga tɛ n na n kɔni bɛ taa bɔngɔ o siga tɛ n na mais ci dɔ bɛ n bolo Sirako la n bɛ escalier kɛ bon nin dun ye escalier kɛ yen nɔ n bɛ min kɛ yen nɔ a bɛ tile 4 bɔ o kuma har n'a y'a sɔrɔ siga tɛ n na k'a fɔ n bɛ taa bɔngɔ mais o taako kelen tɛ kuma ne bɛna escalier kɛ Sirako la yan dun ni Sirako la tɛ tɛmɛ kilo 30 kan seli se ka surunya o kɔnɔ ma n yɛrɛ dun b'a dɔn fana ni n jiginna yen nɔ n bɛna awa misaliya la n bɛna tile 4 dafalen kɛ o kuma a tɛ bɛn ye n ka seli surunya a tɛ bɛn ye awa n ka seli surunya n bɛ seli dafa ni n sera yen nɔ ni n bɛna déplacer ka taa fan wɛrɛ fɛ o kuma o fana jate bɛ minɛ n'a sɔrɔ a bɛ masafatul qasri bɔ walima n'a t'a bɔ naam o kuma mais n'a y'a sɔrɔ ne bɛna tile hakɛ min kɛ yen nɔ a tɛ tile 3 bɔ a tɛ tile 4 bɔ pardon a tɛ tile 4 bɔ o kuma n bɛ se ka seli surunya donc a bɛ n kɔnɔ n bɛna taa Bamako de o siga foyi tɛ n na n bɛ taa Bɔngɔ de o siga tɛ n na
mais ci do be bolo sira bola o ci kan ake kleflay nyona misali yala kuma mena escalier ke yeno me klefla ke meteme o kuma nimbora tuba ya ndoro mise ka seli surunya damine har nin sera sira kola ka kleflen kon la mise ka seli surunya wala mise aw haka mise ka seli surunya madama me français min geno na teteme wa clé na atikle nanimbo na atikle nanimbo الثالث شرط السبنا الشروع ويدوني فيه تاملا وكما الثالث شرط السبنا الشروع ويدوني فيه تاملا شرط السبنا بوركي كاسكا سيل سوريا إيكا تاما يركوماسي فلو مي يعني كادو تاملا سيل سوريا تكدا نبنا تا باماكو abin kono me nyere bulo ni lazara selambita okuma seri fana sera kaneto tuba ne ma déplacer folo okuma ne kasna ka fokombe seli fana surunya aida obe dafa ni ye tama commencer wati mina selimi mana sekito tama konna la ibe sor ko surunya ibe soraka o surunya abene kono ngomina voyager mena ta Chine walma mena ta Jakarta bo volcan ga wuli aywa exemple haka 18h o basro seli fanani lazara aywa ma o basro dongo laybe seli fanani lazara seli yani kata o kuma ebe dugu kono o ma ka fo ne bina voyager donc 18h nga voli beta o kuma ena snaka seli sunu ya damene ina seli fana seli ko surunya ka fi be lazara seli ko surunya aida tegete ibol seli ko ludafa ni ye tama ere koma se wati mina seli mi mana ke kito kono odi be surunya naam bon okma haru o yere ni ye tama damne be seli surunya me haru yere yoro do de bola kanga tama damne yoro mina abno rinya fo ako فالحضري أكما دوغوبا سيغيبا يقصر على بسيل سوريا دمنا إذا عدل بساتين ناتمنا ناغفر ولا المنصوبة ناغفر من ندنبلندو إلى تلك البلد كتر أدويما المعمورة ni أدوين كورلندو بعماراتها ni السوية هكذا بمعنى ناصر دغو جولندو ebe dugubare konnala okuma ibseka sel sunya damne wati jume ni temena dugu na ofurula ni temena soko falawla na ofuro minumbe soko falawla manguru furu minu ni lemburu furu minumbe no ni temena ulula wati mina sel mi mana se okuma ibseko sunya me yene ka bo dugu kono wal ma yene ka teme ulula nibe feka seliminke ni seliminke o konnala ibo o dafa ni temna nunu na wati unare nibe selimin seli ibe soroko ko sunya naam wala amudiyu bufiyama wa huwa sakinu libadiyati oye aywa dugu ato oye bufiya sigibaye يقصر عليه بسيل سوريا دمنا إذا جاوز حلته نابورا أكسو إذا جاوز حلته نالبورا أكسو وهي البيوت أكو دي سوي حلة يو دي سوي التي سو منو ينصبها نابو جو ليأوي نقص أنا يركفو إليها كتر سنما وكما مامي بوفيلا وكما يبتاسرو بوفيا سيكيشوغوني awa duguba te kelen ya soro duguba sobe tutulelo no nyona yoro viete pour que yoro vide fika bo awa dugu kono pew kata ko fe wori kama ulu takera fika dugu ba pew na ofuro minumbe no ko lubla awa ikofe ibe soro ka kasuru damne me nasro mo me bugu fiela aywa bugu fiela so sigi chugo ni aywa duguba te kelen ita soro usesarle no dobe yanfe mo be kasuru damne ni bori ka so wati mina imana boy ka so wati mina ibse ka sir sunu damne wasakinu li jabali
kulu sigiba mamme kulu sanfɛ aw qaryatan walma mamin be dugu awa bugu fiye dɔ la bina fiha soteno wala basatina naghfuru fana teno ina fo uwere dala mɔgɔw misaliyala ina fo fila uwerew ita sɔrɔ walma suragaw hakada suragaw ka yɔrɔ ita sɔrɔ tilisew de be k'a fɔ so jɔlen ayiwa ina fɔ so be jɔ dugubaw kɔnɔ cogo min na olu tɛ taa sɔrɔ tilisew olu de be banba bon ka sigi yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ nagɔforow tɛ yen nɔ komi filaw filɛ sigi kungo kɔnɔ cogo min na walima surakaw filɛ sigi kungo kɔnɔ cogo min na n'u ka baganw o n'a ɲɔgɔnnaw o kuma o ni kulisigiba bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri cogo kelen na olu bɛ kasuru daminɛ yakusuru o bɛ kasuru daminɛ idan fasala n'a tigɛra a manzilihi ka bɔ a ka so o kuma n'ale bɔra so dɔrɔn ayiwa naam o kuma n'ale bɔra so dɔrɔn ale bɛ se ka kasuru daminɛ naam mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ bugu fiyɛ kɔnɔ an y'a fɔ cogo min na n'a sɔrɔ a ka so gɛrɛgɛrɛlen don ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ bugu fiyɛ don o kuma pour que ka seli surunya daminɛ f'i ka so bɛɛ bili kɔfɛ naam o kuma so tɛ yɔrɔ minnu na sa tilisew de don o kuma ne e déplacé ka bɔ i dayɔrɔ la dɔrɔn i bɛ si yɔrɔnin min na i ni ka kɔlɛ bɛ yɔrɔnin min na ne déplacé ka bɔ yen dɔrɔn e bɛ se ka seli surunya daminɛ naam o kuma ayiwa wa muntaha al-qasri ako seli surunya daminɛ fi dukhuli donina ako wa muntaha al-qasri seli surunya da o kuma sisan e mɔgɔ min i ye seli surunya daminɛ bon seli surunya bɛ se ka daminɛ dabila waati jumɛn o bɛ kɛ huwa mabda'u al-qasri i y'a daminɛ yɔrɔ min na fil khuruji bɔli la wa muntaha al-qasri seli surunya da fi dukhuli donina i voyagera sisan i segina i bɛ seli surunya kɔnɔna la i kan ka seli surunya dabila yɔrɔ jumɛn n'i bɛ don o kuma ko huwa mabda'u al-qasri o de ye seli surunya daminɛ yɔrɔ fil khuruji bɔli la i bɔtɔ la i bɛ seli surunya daminɛ yɔrɔ min na dɛ o kuma i segintɔ la fana i b'a bila yen de an ko maa min bɛ duguba kɔnɔ o bɛ seli surunya daminɛ ni a ye dugu nagɔforo bɛɛ bila kɔfɛ waati min na o kuma n'o taara a segintɔla fana a bɛ seli surunya n'a sera yen nɔ waati min na dugu nagɔforo la n'a bɛ seli minnu kɛ n'a bɛ fɛ ka seli min kɛ kɔnɔna la a b'o dafa naam o kuma tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ten bon mɔgɔ minnu bɛ ville kɔnɔ i n'a fɔ capitale ninnu ni fɛn ninnu bon n'a y'a sɔrɔ aéroport bɛ dugu kɔfɛ exemple aéroport tɛ dugu kɔnɔ a bɛ dugu kɔfɛ de ani dugu tɛ fan fɛ o kuma ni i bɔra ville kɔnɔ ka se aéroport la seli min man i sɔrɔ yen nɔ i bɛ se k'o surunya voilà parce que an ko duguba sigiba ale bɛ seli surunya daminɛ n'a bɔra dugu kɔnɔ ka nagɔforow dugu taamasiyɛnw bɛɛ bila kɔfɛ i n'a fɔ nagɔforow n'a ɲɔgɔnna kuma n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka aéroport bɛ dugu kɔfɛ de ani dugu tɛ fan kelen kuma n'i bɔra ville kɔnɔ ka se yen nɔ yanni vol ka wuli seli waati min mana sɔrɔ yen nɔ seli fana sera k'i to yen walima lazara sera k'i to yen seli o seli mana se k'i to yen o kuma e bɛ se ka seli surunya daminɛ wala i bɛ se ka seli surunya awa daminɛ yen nɔ naam o kuma ni i seginna tuguni ayiwa i y'a daminɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka ayiwa a bila yen nɔ i n'a fɔ a y'o de fɔ an ɲɛna n'i ye seli surunya daminɛ yɔrɔ min na n'i seginna n'i sera yen tuguni o kuma n'i bɛ seli min kɛ i b'a bila yen o kɔrɔ i b'o dafa naam arabi'u naanina sharti naanina ibahatu safari o ye taama dagali ye a k'a sɔrɔ i bɛ voyage min na voyage in dagalen don falimusafiru taamaba taama dagalen o ye jumɛn ye i n'a fɔ i bɛ voyage commerce sira de kan
ya famu ibina ta awa ibe ka voyager jago siradika ibina ta minaun ta wal mai ibina ta minaun fere wal mai ibina ta kalandi wal mai ibina ta magodo de la mago min te haramuye emission de bibulo min te haramuye bo mago kacha amana ke mago isa madama ni ala sosote kulonge fanate ala sosote kulongete okuma we sharti wala benata hijude la unanyo kono ulle beseka sel surunya ako fali musafiru tama ba lillahi tulun kama ka saydi komi fele momi ngallara alebta feleke me fele ni ka fo amma godi ba lawte akoni nyana je dodoro ina fo ngal la dala fele nunu be chukuna nyana je dodoro bana nete ka fo ko kongo bena mago yere bena gelabina ore be kambla fele la meta feleke kananga dembe ya baloni ina fo beno tasuro yoro do beno wolubita feleke de ka fo ame sogo saka kenna la utolu fe bo harna arsura be tasuro be felere fanake awa kake ka awa dembe ya kanaja man nasuro odu obiseka seli surunya nasura ka feleke ro nabe masafatul qasri bo na'am min oda ko ka saidi komi fele min ghairi hajatin namakin magoi ka fom awa meta feleke gela kama kanka dembe ya baloni ay ute nyina je do ro amba kete la dala ko do nyina je do o kote na'am seli seka surunya kono ni hari o masafatul qasri bo wala asi ani ala soso ba bi safarihi naka tamai akasoro fana be voyage mina ala soso voyage te ya famu ke naam kulonge wa do tuni na famita ballon vle komi olu be kuma ka be ka wati ke chogodi ma kuma sisa an fe misali yala awa kata ballon vle jamana worela example wal ma kata ballon vle dugu worela har na ya soro mana jiya chugo nabi masafatul qasri bo wal ma aywa concert be awa dugu dola har na ya soro mana jiya chugo har na kira jamana di we ala soso tamai o mana jiya chugo silitse ka sunya okono ya famu ona nyokono bo doko awa tourisme ya sa doko silitse ka sunya ola doko silitse ka sunya parce que oye har na ya soro oni tlum bole no me aywa sebebe wala katako ni recherche wo tourisme ka ko ani aywa do ta chuko tekele doni wo kama do ko o lupse ka siri surunya do ko la do ya fara tlonga naam ako ani tuni wala asi ani ala soso ba bi safar hinaka tamay mami ibe voyage mina kasur ala soso tamate kala abiqi komi jombolle jomi mana boli amakela oy ala soso bade sharia ma son fio jon ika boli makela ibe chogo de ke ibse ka hornya chogo bina irebe chogo de ke ka nyini make fa ki hornya bo wal ma akike mukatabuye ana beina wo naful hakedo dama ani hornya bo sharia ko ni nyisira di mola meka boli oy ko jugubade o kama ni jombo la makela hara mana tama senjanta chugo kate be akasel surunya naam wala aqi anu dangade mamin bolla fana bala bolla fana balare ko fana tama sira mana jiya chugo kate be fana akasel surunya kuma dangade fana bete mamin bolla fana bala o kuma ko o fana teseka aywa sel surunya bo aywa me boli chogodo be inafo ira baro tikiti be fekata kalandi ibe fekata kala me iko kadi fani bay misali yala niko ibe ta wuteson okuma ni otikala mo bolla aywa obiseka sel surunya nasura kam masafatul qasri be aga tama hakibe sel surunya bo ya famu komi boli mi danga dia sira ani min te danga dia sira o an yer kala do donelo wala o donelo ikibita yoro do laifani bakki kanata aywa o kui kanata bo ni nyetu kata danga dia sira ka kuma ko utsika silsurunya na akol la yaqsuruna nimma qofelen nunun te silsurunya nimma qofelen nunun te silsurunya
وكما ويشرتي أيوة نانين أكاسر بتاما مير لافرا تاما يندقلدو ناسر تاما من دقل انت سلسة كسر يكونو نعم وكما ni Allah subhanahu wa ta'ala sona masigina tayna okma selij men kanga surunya ani selij men manka surunya ani insha Allah kiri damaro beno kanga farauka amma Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka famu jugun mandi neni aw belaji lima aywa na'am faslu gen fatan banje salatu safari tirenden salle sunnatun sunnani walaha sababun sabwaya wa sharaitu arshartunu ومحل أرض دينجرة فأما سببها أما سابو فكل السفر كن الترندو ترند الطويل كن جلغني وهو 4 برد كن برد نعتي والبريد برد 4 فراسخ كن فرسخ نعتي والفرسخ فرسخ بانغا 3 أميال كن ميل نسك والميل ميل بان 1000 ذراع كن سوجنه للسغني تقريبا أيوة wujunu hili sogonye me woti digan saatin himbe wujunu siki sogonye aro kamukragi kinyo gemme mila banega aw gemme tansege aro kulunati naam me sali lawde hunu awa tansege fahiya 16 farsakh nangana kensu jata gemme farsakh nu tammi artumo fahiya 48 milan angana kensu jata gemme tanati aro milan sigi wa ma sharaituha ma shartanu fa ashartunu ترنين دهولين شرطنو فأربعة كن نعطي الأول هنا أن يكون السفر ترنين وجها واحدا يغباني ذهابا ساقي دغاي فقط دغاي باني كل بي فلا يحسب الرجوع عند الساقين جاتين مع ذلك كباكيا نانتان ودغان ساقين كبامي أي بل وراء يعتبر الرجوع يوس ساقين جاتين وحده إدورة وس ساقين غنا باني جاتين إدورة الثاني هلاندي العزم كن حنقينها على قطع المسافة المتقدمة وهي قرأت ترحق بيكون اندنجي أن حنقي كم كتين كما من أوله نوتاج جبارونها ما أيوا أنك يرى من غير ترددنا كما يتجري جري سكا نما نما دفعة واحدة ينتو يباني ما جينا أنت ينتو يباني كهانغو وچينا نقيقو أيوا كني أنجر كيرو نونا أنت مسافة القصر مكة أنغوس أيوا nango biton nati timantenya nano ango sallin timani na'am asalisu sikandi ashuru ken luwe nga fi hari anna tirnin joba ken tiawa na'am tirnin jobe ngo jatene mina ati fal hadariyu debe qorenta gana yaqsuru ken sallin de wonjo pana idha addal basatina gana dangi na wonponwa al mansubata kundam binte gani ila tilka albalad kata kende debe ken na obono al ma'murati akur ndengani bi amarati hati akura honunga naam wala amudi gubringe wa huwa sakin albadiyati ken gupunta gananga yaqsura ken sallide honje pana idha jawaza hillatahu aganad dangi ikanunga wa hiya albuyutu ken kanunga kompunga wal makin kanunga allati kanu be yansibuha agaw ken sigini li ya awiya ilaha kusawra inidu kawkata kenga naam donc keni aka kanu har gini sanqisang degali donc har gini sanqisang degali mada masugani debe banenga kena gana dangi kanu ku ibrembe anakitana salli de henjoba naam wasakinul baladi awa gire ntagana أو قرية ولما جبن تغانا لا بناء في التغيغ أنت جب بيري ولا بساتين الناغم بقنتانو يقصر أكين وصلي دهون جبنا إذا انفصل أغانا كتي أمانزله كان أكين أنا بوي كان لباني أكين لو صلي أو دهون جبنا نعم me tagay ngana gupunu be awa gupu nyeli tagay ngon hari sang ndegana kena awa gupu ke kanun suwara ana gupu ke kanun nyima birime aw kitina salli awa de honjupa naam wa muntaha al qasri salli de hoye nqemba fi dukhul al layli huwa mabda al qasri kene salli de hoye njuparanga fil khuruj bakende angana bakanga jupana nukube ansa gande kanga wallano
نعم. الرابع نعتندي إباحة السفر كن ترين دقائنا أنا يانغو ترك اللي بيعو دقنا تري دقنديني فالمسافر ترانا لله وسانجي ينقن مغا كالصيد قوي واللي من غير حاجة نغمات حاجي ولما أيوة تشاتري هكذا بلهاي ولما هكذا أيوة مرا كونسري كوني قبرة سانجي ولما على كتي ولا عاصي أرو على كذنا بسفر يتيترنغا أيوة كالعابق قوي كم ورنتي والعاقي أرو لانجرمي لا يقصرون تكون تسلدهن نعم كان أنتر نبي كان السانجنا ولما ترنبي كان على كتينا أيوة أنت جمع كنا سلدهن نعم شراما نهن يكون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.